kuma la Hermina break news be diɲɛ kɔnɔ Kim Jong-un ga jamana kɔnɔna la masa min ye Ala ye Kim Jong-un ko k'ale ka jamana kɔnɔ ko fainéant tɛ se ka baara kɛ North Korea. Les fainéants n'ont pas de place à North Korea. Kim Jong-un a été très clair avec le monde. C'est-à-dire en un mot North Korea ni baara dir'i ma ni ma baara kɛ c'est-à-dire il bɛ minɛ ka faga quoi. C'est très simple. C'est-à-dire quand tu as du travail et que tu es payé il faut baara bɛ d'e ma i bɛ ka sara ka baara in kɛ i ban ka baara in kɛ masa min ye Ala ye Kim Jong-un ka jamana kɔnɔ la u t'a bila daga gɛrɛnda la u b'i minɛ tout simplement k'i datuguna ni k'a yɔgɔyɔgɔ ne bala lamɛnbagaw sanba de nana Kim Jong-un ka dugu kɔnɔna la sanba nali min kɛra masa min ye Ala ye bɛɛ ka baara kalifalen don i la North Korea jamana kɔnɔna la o baara min kalifalen don mɔgɔw la masa min ye Ala ye baarakɛla dɔw bɛ yen olu m'u jɔ u jɔyɔrɔ la ka d'a kan baara min kun kan ka d'u ma pour pouvoir prévenir à la merde parce que ni be baara min na sisan n'i ka dumuni ye fɛn min sisan i kan ka dɔn i kan ka conséquences natɔ ye quoi voilà mɔgɔ bɛ patronat la bɛɛ b'o dɔn c'est comme ça tous les grands départements dans le monde sont dirigés il faut pouvoir prévoir donc de fait que san ye dégâts kɛ North Korea kɔnɔna la donc mɔgɔ minnu tun bɛ météo domaine na mɔgɔ minnu tun bɛ ministre la minnu ka baara ye foncé bɔliw ni fɛnw ye donc ils n'ont pas prévoir donc de fait qu'on m'a prévoir donc mɔgɔ camanba de sara North Korea masa min ye Ala ye olu ka dugu n'an ka dugu tɛ kelen ye parce que an ka dugu la non seulement an ka wari bɛ suɲɛ non seulement mɔgɔ minnu kan ka baara kɛ u bɛ mɔgɔw faga non seulement u bɛna engrais di mɔgɔw ma engrais min bɛ mɔgɔw faga mais ce que je veux dire que cela soit très clair et ka dɔn k'a fɔ ko jamana minnu bɛ sɛbɛ la olu tɛ kulonkɛ la mɔgɔ si fɛ an ka jamana de kɔnɔ an t'an ka sanu ta yɔrɔ dɔn an t'an ka wari ta yɔrɔ dɔn suɲɛli bɛ ka kɛ en flagrant délit i bɛ tila ka zon ye k'u yɛrɛ kɛ dugawuden ye bɛɛ b'a kalama zon de ye dugawuden ye Mali kɔnɔ tout le monde est au courant Kim Jong-un ka jamana kɔnɔ la tu n'as même pas à voler n'i bɛ baara la dɔrɔn n'i bɛ ka sara n'i ma baara yɛrɛ kɛ ka ɲɛ fɔlɔ ça déjà o ye crime ale ka jamana yɛrɛ kɔnɔna la ka d'a kan Kim Jong-un ka jamana kɔnɔna la n'i bɛ baara la e bɛ ka sara ka baara kɛ e tɛ ka baara kɛ ka ɲɛ o yɛrɛ y'a dama crime ye fɔlɔ Kim Jong-un ka jamana kɔnɔna la ne bala lamɛnbagaw Kim Jong-un ye mɔgɔ kun ka baara ye ka se ka ji boli sira walasa ji kana dégâts kɛ jamana kɔnɔ mɔgɔ kun ka baara y'a ye n'a tɔgɔ yira la a y'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ faga a y'a bɛɛ minɛ k'a bɛɛ faga sans exception il les a assassinés et tous de A à Z ko mun na ko parce que k'u bilala baara min na u ma baara kɛ bon ayi donc n'i ye jamanaw ye u bɛ ka jɔ i ye faamuya u tɛ ka baga mɔgɔw ma ko mɔgɔw bɛ kuma olu tɛ taa kaso la mɔgɔ minnu bɛ bila kaso la mɔgɔ minnu bɛ pini jamana kɔnɔ o ye maa minnu bɛ ka sara jamana fɛ n'u bɛ tila ka jamana datugunan cɔ kɔnɔ olu de kan ka pini mais an fa jamana kɔnɔ c'est le contraire maa minnu bɛ yen n'u tɛ sara n'u ka jamana ka d'u ye n'u ka jamana kanu ka d'u ye non seulement gouvernement kan ka baara min kɛ gouvernement tɛ k'o kɛ minnu tɛ yen n'u bɛ k'u jɔ u yɛrɛ jɔyɔrɔ la ka gouvernement ka suɲɛli n'a ka zonya k'a dénoncer masa min ye Ala ye olu de bɛ minɛ k'olu bila kaso la a bɛ tila k'aw jɔ ko Ala ka hɛrɛ kɛ an ka jamana ye o cogo la a bolo ko Ala ye mɔgɔ terikɛ de vous croyez que Dieu est camarade de quelqu'un a b'a kɔnɔ a bɛ ɲɔgɔn nɛgɛn cogo min na a bɛ na Ala nɛgɛn ten de donc Kim Jong-un filɛ ka bɔ ka exemple yira bɛɛ la diɲɛ bɛɛ sigilen ɲɛna n ka cɛ bo ka fɛn yɔrɔ min na a bɛ tigɛ yen de jamana minnu bɛ réussir u bɛ baara de kɛ a ye nin minɛ k'a fɔrɔ Korekaw ka ɲɛmaa 30 ko komi u m'u jɔ u jɔyɔrɔ la sanji ye tiɲɛni kɛ Corée du Nord jamanakuntigi ale ye maa 30 fa ko ɲɛmaa minnu don k'u ma ɲɛmaaya baara kɛ u ka télévision soba min bɛ yen sa n'o o ye Sud Corée TV Asun Sun ye o de ye kibaruya in kɔni jɛnsɛn fan caman fɛ maa minnu bɛ yen sa ni u kɔni fɛnna u y'olu fana yira dɛ ko jiwo tɛ ko tɛ se ka ko ɲɛmɔgɔ ninnu a y'u jɔ ka mugu ci u la de koyi voilà a t'i bila kɔgɔ donc a y'a faamuya k'aw ni minɛ k'a fɔrɔ a ni minɛ ka Kim Jong-un ko k'a ni minɛ k'a fɔrɔ Kim Jong-un ko k'a ni minɛ k'a fɔrɔ ko ne tasa da ye t'es premier ni Ala na kira cɛ t'es premier n ka cɛ a b'a kɔnɔ ko an bɛ taa gɛrɛbuya min na Chine a bolo ko Chine ko fɛn de dira Chine ma alors que un pays wari man ka jamana kɔnɔna la 20 milliards n'est rien maliyɛnw bɛ Mali mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔ u bɛ wari min suɲɛ Mali kɔnɔ a ka ca ni 20 milliards chaque jour mɔgɔ bɛ Mali kɔnɔna la u bɛ nafolo suɲɛ Mali kɔnɔna la a ka ca ni 20 milliards dugu jɛ ko 10 donc ne bɔra ka n ka analyse da aw ma
Nya fo na kunu. Ngo wari min dira ne ngo c'est de la c'est la médiocrité. Nya fo bena. Ngo mo mun ta don, ngo ni est insulté. Quand tu regardes la valeur, l'argent que la Chine dit qu'il va donner à 33 pays de l'Afrique. Ngo ni quoi. Bon, ni o wari yera takalaje. Quand on va au profond de cet argent, a warbe bo Afrique de fene. Ngo ori ako kologol maro. C'est-à-dire que yera ka wari mineka o ki yera bolo wari mineka ka ki son quoi. Yevamia. Ki yera bolo wari mineka ka ki son. Neba ala deli quoi, ala ka dide, abe dide no. Ala ka dide nyekli quoi, ala ka di Afrique jamanye mogo ma quoi. Parce que ni dide ni ala nyekli di dide ma. No nyona kuma nga jamanye mogo bulo, ou kuma yeli kia quoi. Parce que dide quoi, tellement que dide nyekli kan chi de ba nyekli là quoi. 280 degrés. Moi, l'abeille peut voir presque tout ce qui se passe en entour de son entour. Dide me fait de 280 degrés. Fait que dide qui fait ba allez kusiki ta on là, chi va aller nyakli là. Donc ala ka dide nyakli de nous ma quoi. Parce que ala ma dide nyakli de nous ma en bora en bako la kabi. C'est-à-dire la même récréation que l'Afrique s'est bâtie pendant 900 ans. En mot récréation clé là que cela soit très clair. Ou que ka virement nous sera fan fait. Quand moi je vois ces virements de l'Occident et les virements de les comment dirais-je là, les chroniqueurs de comment dirais-je là, les chroniqueurs de pays cocotiers là, ils sortent pour essayer de nous taper dans la tête. Il faut faire les chroniques sur votre propre pays. Voilà, que cela soit très clair. Si vous voulez sortir pour mentir là, il faut faire le putain de chroniques sur votre propre pays. Nous on sait ce qui se passe chez nous. Donc sortir et dire n'importe quoi là. Désormais, je vais vous répondre, vous tous. Inch'Allah. Nul ne va manipuler notre population. Nous, on sait ce qui se passe chez nous. Sortir et de nous dire n'importe quoi, prendre des photos et pour nous faire bluffer ici. Vous croyez que le Mali est en récréation? Vous croyez que la jeunesse malienne est au lit? Djamana B, 80%, 70% de la population n'ont pas été sur le banc. Moi, vous m'entendez là. Ani ou bogla ngadu obadu. Kaulu blofu yente photo tabani promessi tabani galunte bola morodala sanani qui ne connaît pas le blanc et le bilan. Donc Chine Vaji, c'était de la médiocrité totale. Nega kumate, c'est pas Mehdi, le ministre de Burkina Faso, le pays des intégrés, voilà, ou tient de fort. Burkina ministri Napoléon, abora de tout na Burkina ministri quand on vraiment ko bon, ni wari na me kula kanya, avec on ko worba de do. Mais en théorie, en pratique, ce n'est pas de l'argent du tout. C'est le ministre, le premier ministre de Burkina qui a dit. Il va voir une vidéo là mais comment. Nous le faisons, on est sévère là. Oh, mon badin de récréation là. Ni récréation de cadeau, n'avait fait quoi jamana de récréation cadeau. À bon attendre sali. Donc la dit Napoléon Moufo. Amada tout na yoro. Donc Napoléon comment kana mais il allait me dire qu'on est Chine voyaging, que c'était de n'importe quoi. 50 milliards de dollars, il faut dire que c'est beaucoup et peu à la fois. C'est beaucoup. Parce que 50 milliards de dollars, c'est pas facile à avoir, mais c'est peu aussi quand on tient compte, premièrement, du nombre de pays africains qui sont autour de 54 et aussi du délai qui est de 3 ans. Donc, si vous divisez 50 milliards de dollars sur 3 ans, vous avez autour de 18 milliards par an. Donc, bon, c'est beaucoup, mais c'est pas arrivé comme on dit chez nous au Burkina Faso. On aurait espéré qu'il y en ait beaucoup plus. Maintenant, quelle sera la part du Burkina Faso? Ça, je ne peux pas le dire parce que je n'ai pas le détail des accords de coopération. Je pense que ce sera à nous aussi de nous battre pour avoir la plus grosse part. Et Michel l'ambassadeur qui est ici à côté avec moi fera le travail nécessaire pour que le Burkina Faso ait aussi sa part dans ce gâteau-là. Voilà un premier ministre honnête. Voilà, ni ne kadine mola. Voilà l'honnêteté. Ni ne fora, ne ka kelebe fle. Voilà un leader responsable, un leader honnête. Ako ko Burkina Faso, ko wari min dira ni etan, kuluba fo ko ce n'est pas beau, ko ce n'est pas bien arrivé. ko wari nyana mate. Ne na kuma na yoro kile ne mani fo aw ye kunu ya. Ne a fo aw nyana ngaw be émotionné là, ne be sévère là. Yebaro ko de kalandia ye.
Alhamdulillah Rabbil Alamina, Ya Jalali wal Kiram, moi j'ai fait des études colossantes. Et je suis un Malien très fier. Mon pays n'est pas un pays de mendiants. Malien, on est venu à comment le fond. Si Assimi veut être un président sérieux, non, il faut qu'il président sérieux avec tout le respect. Burkina ministre ko wari min dira Chine fait ko ninte wari nyalama ka be ko jaga ko Burkina ko ba fondement ko c'est venu mais ce n'est pas de bien arrivé. Mais lui au moins il a été honnête, le pays des intègres. Bon, ay quand ko au moins ko ils vont faire tout pour avoir leur part de gâteau à la mer. Donner à fois kunu ngo c'était de la mandiatricité au ben la diable do kono parce que mogodo be émotion ne konala. Au Burkina ministre boraka foyna sisa ko gerbu palani do. Voilà. Comme mana boni muye ko bebi babolo ko ale be ala de Burkina se ka chama sura la ko me ko nite wornya na Burkina Faso quoi. Que 20 milliards de dollars, 20 milliards de CFA n'est pas beaucoup d'argent. Voilà. Donc, c'est ça. Donc, on a présenté la gribouillard de la Chine. Voilà le mot. Mais quand Mateo, il y a une communication qui est avec les Maliens de Chine. Donc, tous ces leaders-là, au moins, le Burkina Faso n'a pas menti, hein. Donc, de toutes les façons, ambassadeur bolo, l'ambassadeur sera moussura là. Et comme ça, Burkina aussi aura sa part du gâteau. C'est du gâteau. C'est du gâteau. Ce qui va construire le pays, c'est de nationaliser nos ressources. Voilà. Ni Mali me fait qu'à mourir. Ni Mali me fait qu'à voir ni farin sagouina. Oye ka soni balanga jamana kono anga jamana dugu joro fe aka kantai malien be bo aventure la yefamu anga jamana ikanga jamana dugu joro fe ika nationaliser sabana ye munye anga jamana an yemu fiena ko ka yuruku bali jamana kono e ko bali bain Mali impôt ere doron ni Mali impôt be di Mali ma comme il le faut wallahi bilalizi Mali be jo impôt doron. Je ne parle même pas de l'agriculture, je ne parle même pas de l'or, impôt doron. C'est un pays bêtement riche. Mais on veut nous faire croire comme si notre pays est pauvre. Donc, le premier ministre du Mali, il a parlé, Choguel Kokola Maïga. Le premier ministre Choguel Kokola Maïga a reçu ce jeudi, hier, 5 septembre 2024, les ressortissants de Kenyaba, en présence du ministre de la Justice et des droits de l'homme, garde des Sceaux, Mamadou Kassongue, et 10 ministres de mines Amadou Keita. Donc, Choguel Kokola Maïga, ama blada gelendala. Parce que il faut balaba koro, il faut baladini koro. Donc, anani ministre de justice, kaklaka anani ministre tanye, ou beka la me, au ministre tana, mali ministre mini reba keneka. Abete moka. Mali ministre de mine, ou reba keneka. Kaka siya kala me. Ministre de justice mingo kale iktara sarai, aka jamana donc makana me. Non, il faut en ça. L'art de la leadership, c'est l'art de grandeur. Et ala nakira. Et ala nakira ni Choguel nyongona beka jamana mara amesenina. Et il a télévisé le débat. Par exemple, oui, la Chine. Le monsieur est en récréation. Il est perdu. D'après les Anglais, he have no clue what to do with our country. He have no idea what he need to do with our country. Il est perdu, totalement perdu. Donc, ministre anani ministre tani. Kanani Mali saria nyemoe, no ministre de justice kasunge. Kasoro kanani minire, Mali mini ministry, no to ko Amadou Keita, ka belasi, ko sofle so wolgana fle, kay jamana donc makana men, nite flumire. Donc, moune forain. Lors de la rencontre, le premier ministre de la Fédération nationale des orpaillages du Mali, Sédou Keita, s'exprime ses préoccupations concernant les impacts environnementaux négatifs de l'orpaillage. Il a souligné que bien que cette activité soit cruciale pour de nombreuses communautés locales, elle pose de sérieux défis, notamment la dégradation des sols,
la pollution des cours d'eau et la destruction de la biodiversité, Seydou Keïta a également mis en lumière les conséquences néfastes de l'exploitation et de la commercialisation illégale de l'or, lesquels échappent non seulement à la réglementation en matière d'environnement, mais aussi au contrôle de l'État, privant ainsi le pays de préciser ressources fiscales. Ne malien don kumakane ko jamana sanuko kayu dabalba ko non seulement ko betaka yoro mina ka taka sanumbo ubeka jamana ubeka dugu tien non seulement ubeka dugu tien ubeka dugu na don faga non seulement ubeka dugu la don faga jamana drome kelen utai impôt nganga sara jamana utai donc ko ni premier nganga malien dembe joro ko ananga environnement te ani nafolo te ani kenate ananga jamana te wa ananga nafolo te eni alana kratie mo bi bolongono jega blay singoro jega nya ne kulobe malien demsono na bolok sa fe kulu bala galontige bala mo dala e ciao te sera ala nyaka hina fantande una sa e moro jamana insekana nga ombe o victime ni ama bor la kana nafolo nyina c'est pas Mehdi, c'est les orpailleurs du Mali et les membres de Kenyaba qui sont en train de dire donc aussi kan ibolo sénément. Le plan d'action est quinquennal et son budget inclut dans le mémorandum visant à garantir la défense des intérêts de la population de Kenyaba tout en soutenant ceux de l'État malien. Donc, koni ko meka ce niveau mima ko tumado sera ou ku janto jamana ka herela en même temps jamana demunu fele be Kenyaba ko seka bolu to na hereni badina. Parmi les recommandations clés, la fédération sollicite un soutien accru des autorités à travers l'instauration d'outils de gestion moderne. Donc, jamana nafolo on sanumbo ka se ka gérer ina fako munga ke bi djien konna la au lieu de djien depuis djien dam na to na fankele meka ke jamana kono. Il s'agit notamment de la création de cadres d'accès aux sites d'orpaillage et de l'implémentation de systèmes de quittance afin de mieux cadrer et écarter et redistribuer la part des revenus revenant à l'État. Donc, ko munga ngake jamana kono nite président kumakane ni demanda kono mo kumakane oni mamunu me feka Mali sanumboro organisé ko ka dunda ni boda ke Mali sanunko la quoi alaide un pays civilisé comme le Mali, un pays que l'économie doit être sa préoccupation o jamana de konnala ko sanumboro la ko dunda ere tala boboda tala ako ko asime ka Mali jo ala nakira ji che yo malaki amati jasa mfanimba che marobe il y a des gens qui sont prêts à vendre leur âme. Président metaka Chine katake deli aka jamana kono sanu ne bin sanu ali dantala ali Mali sanu miskar jati mabo c'est ni boloko kangu musa borani sanu mbe Mali kono ali kangu musa ali mami te kangu musa oseka bonoi c'est-à-dire ni Mali sanu boro mangani ko anga jamana kono ko sanu boro la ko balon sa hey balon sa sira here la hey balon sa kila here la hey ko Mali sanu boro ko donda tala ko boda tala ko ba nyini Mali gouvernement fait ko ka ke ala na kira kama ko ka dona ni boda ke Mali sanu boro la ko ola ko mo mena Mali sanu ta oni mo me boni Mali sanu ko be wa kalama kelen fila ko ola nga jamana ko impôt taxi au munga saranga jamana au saranga jamana wala sa jamana kajo ko ka ke ala na kira kama c'est des citoyens normaux qui sont en train de dire ça à l'État malien. Ne Mali sanu boro di ou le fleni bi ne ka kumate les voilà il faut donc niko kite dawla donc le premier ministre kumakan kala tukuna ko la mais donc ni kuya en haut niveau aka donga fo mun kera bi jamana konna la mu siga fo min kera ni nabi donc ne ka kumate abe premier ministre la mais aba me ka faro ka galo moneda mo cité do ibolo ko faire il faut donc on va écouter le premier ministre, c'est long mais je veux que vous les écoutez
Voilà, mais c'est très important. Je veux que les Maliens sachent tout ce que je fais. Parce que les gens peuvent aller raconter beaucoup de choses. Moi, je documente tout ce que j'ai fait depuis 20 ans. Donc, ce que je vais vous dire là, même ceux qui ne sont pas dans la salle pourront regarder. Vous savez, la question de l'or est une question essentielle au Mali, partout d'ailleurs. Quand on parle d'or, on parle de la richesse du pays, on parle du bien-être des populations, on parle du développement du pays, on parle de beaucoup de choses. Vous savez, pour notre histoire, avant les changements de 1991, l'ancien président, qui avait longtemps cherché le financement du barrage de Taoussa, il m'a dit qu'un jour, c'est un citoyen des pays développés qui lui a dit le barrage ne sera jamais construit. Parce qu'il y a un pays qui est contre. Parce que ça va amener le développement au Mali. Et ce pays non seulement va bloquer le financement au niveau des institutions financières internationales, mais même les bailleurs de fonds bilatéraux qui vont les démarcher pour que ça ne soit jamais fait. Or, ce barrage-là, le barrage de Taoussa, c'est l'espoir, c'est quelque chose qui est prévu depuis le temps de la colonisation. Et tout le monde sait que quand ce barrage va se réaliser, c'est un grand atout pour le Mali. Le lac de retenue d'eau, c'est inimaginable si on vous le dit. Ce serait plus grand, initialement prévu, que le barrage de Markala. Les Maliens vont être à l'abri de beaucoup d'insuffisances, surtout en matière d'autosuffisance alimentaire. Les régions du Nord vont se développer parce que vous savez, là-bas, la terre est très riche. Nous, quand on était à l'école, les jardins qu'on faisait dans les écoles, qu'on partait arroser, travailler le matin, les pommes de terre, on n'a pas besoin d'engrais. Et ça, c'est dans les classes. Quand il y a l'agriculture à grande échelle, les Maliens peuvent être nourris totalement et même aider l'Afrique. Pour ceux qui font quelques excursions dans l'histoire, il y a un grand canal là-bas qui a, depuis le temps de Soni Alibert, ils ont voulu creuser. Ça n'a pas marché. Donc les nouvelles générations de dirigeants pensent beaucoup sur les moyens pour mettre en place ce barrage-là. Quand cela a été dit au président, c'est lui qui me l'a dit. Il a compris que le barrage-là ne sera jamais financé, suivant les méthodes habituelles. Il a pris son avion, il est allé voir le président d'un pays étranger. Je l'ai cité souvent, mais pour plusieurs raisons, je ne vais pas dire qui sont-ils. Il leur a expliqué. Le président a réuni tout le bureau politique du parti dirigeant, plus tous les membres du gouvernement. La décision a été prise que maintenant que la SONAREM a fait plus de 30 ans de recherche fondamentale, et la preuve est faite qu'il y a beaucoup d'or dans une partie du Mali, ces pays-là vont envoyer des spécialistes, ils vont exploiter. La part qui revient au Mali va servir pour construire le barrage. Donc on n'a pas besoin de financement étranger. Waouh! Quand ils ont conclu cela, ce pays-là a envoyé beaucoup de spécialistes ici, qui sont venus avec tout, immédiatement, parce qu'eux, ils vont très vite. Les travaux ont presque commencé. Quand le régime a changé, ils ont été chassés. Et jusqu'à présent, on est en train de se battre pour le barrage de Taoussa. Il n'est pas construit. Ça, c'est depuis dans les années 90. Donc, vous avez vu, tellement que Warbe Mali kono, tellement que Solebe Mali kono, tellement que Zome Mali kono, barrage mi n'a pas se ka Mali ka sɛgɛn ban, n'a pas se ka to Maliens bɛ dumuni kɛ fo ka se ka Afrique bɛ balo. N'o ye barrage de Taoussa ye, wari bɛ bɔ Mali kono, sanu bɛ Mali kono, nafolo bɛ Mali dugu jukɔrɔ. Donc, Massami Alaye, les multinationales et les bandits du Mali, depuis dans les années 1980, où Baneno Gaouli.